tabali penso ani galaji an ka bolola baarakɛla mago bɛ o dɔrɔn de la walasa k'a ka baara kɛ. Les bogolans, je fais les bogolans. Ne bɛ bɔgɔlan kɛ n bɛ galama fana don awa n ye n bolonɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dilan min ni a bɛ wele ko butana aw ɲɛ bɛ o dilan nin ye ne bɛ baara kɛ nin cogo de la n bɛ baara kɛ wa finiw kan t-shirts ani bazins mɔgɔw bɛ na n'u ka finiw ye u ka fini kɔrɔw Artistes n'ont pas trop cet avantage des t-shirts, des bazins, les gens. Hakilina min bɛ ganja la o de ka fɛɛrɛ bɔ nɔgɔya bɛɛ ye jango seba tɛ minnu ye fini ma kɔrɔ cogo o cogo a bɛ se ka dɔ k'a la. Et précisément, la base même, c'est les enfants pauvres, les enfants pauvres. Ne ka nin baara in a bɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnya la denmisɛnw ma minnu ni seba tɛ u mansaw ye wasa awa ka fini san u ye ni nana n'i ka fini kɔrɔ ye an b'a a dilan k'a lakuraya o kɔfɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ kurakura o tuma i bɛ se k'a dɔn k'a sɔrɔ i ma maloya ni a ye wa ne bɛ a kɛ wasa ka denmisɛnw de ka u fɛrɛ bɔ. Un pauvre ne puisse pas se sentir dérangé socialement. Tombouctou min na ganja y'a ka baara yɔrɔ dayɛlɛ sifin caman bɛ na walasa ka fini ka kurakuraya. Cɛni bɛ se a ka baara la n'a yi ka ne yɛrɛ bɛ to ka n ka finiw ta parce que tile bɛ k'an fɛ trop o b'an ka fini couleur a b'an ka fini couleur changer donc an b'an ka fini d'a ma a bɛ couleur wɛrɛ k'a la mun bi bɛɛ minɛ a bɛ ne yɛrɛ minɛ ni mɔgɔ y'a ye ne la a b'a fɔ ko jɔn de y'a kɛ n b'a fɔ ganja de y'a kɛ o fana bɛ na ni marché dɔ ye ka n'a da ale yɛrɛ ma y'a faamu kuma caman ne bɛ fini san a bolo. Ganja ye nin hakilina sɔrɔ tuma min na a ka kɔlɔsili sera a ma ko dɔnkilida dɔrɔn tɛ se k'a ka mago ɲɛ. Avec cette crise, tout a été sur le temps standard. Gɛlɛya min ye an ka jamana sɔrɔ o kɛra sababu ye ka baara caman jɔ sisan sa an kɔni an bɛ fɛn bɛɛ kɛ minnu ye artisiw ye olu fana bɛ u dahirimɛ ɲini u seko ni u dɔnko de la yan jamana kɔrɔyan fan fɛ an bɛ kuma kosɛbɛ seko ani dɔnko la nka ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ mɔgɔ si tɛ i mago don a la. Culture, mais personne n'investit dedans. Ganja ye baarakɛla mandi ye dɔnkilidalaw animatɛrw hali yuguyugu fɛrɛlaw a bɛɛ bɛ ganja sɛgɛrɛ. Ne yɛrɛ min filɛ nin ye sisan a nana ni ka fini caman ye mɔgɔw bɛ girin ka na ne fɛ ka ɲininkali kɛ yali nin fini bɔra min ale kɔni bi n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ grain o grain du o du réunion o réunion na a kuma dɔrɔn de bɛ fɔ yan. Ibrahim Wologem ye maa ye min bɛ baara caman kɛ k'a fara nin baara in kan a bɛ dɔnkili fana da. Min ye dɔnkilida ye o ye ne kɔni kanufɛnba ye a ka di ne ye kosɛbɛ k'a kɛ nka ka dɔnkili yɛrɛ da o de ka di ne ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan fɛn o fɛn ni o bɛ seko ni dɔnko kofɔ o ka ne yɛrɛ ni kun ye nka fɛn o fɛn ni an bɛ a kɛ fo an ka a kanu fɛn o fɛn ni o kanu b'an na an bɛ se ka o kɛ ka o kɛko ɲuman. La force de toute chose. L'art c'est l'amour et puis nous sommes dedans un bas qu'on a sur tout le plan. Ladilikan kelen de bɛ ganja fɛ ka sifinw sɛgɛrɛ. Souvent j'oublie même que je suis artiste, j'oublie même que je suis un chanteur. Tuma dɔw la ne bɛ ɲinɛ yɛrɛ k'a fɔ ko n ye artiste ye n bɛ baaramisɛnnin suguya bɛɛ kɛ walasa ka se ka n dahirimɛ sɔrɔ ne bɛ se ka min fɔ awa denmisɛnninlakaw ye o ye de k'a fɔ ko fɛn bɛɛ ni a waati fɛn o fɛn ni i bɛ a la i kana a jate fɛn kuntan ye baara o baara n'i b'a kɛ i k'a kɛ ka ɲɛ an ka taa fɛ ani an ka da la k'a fɔ ko an bɛ sira ɲuman kan. Gardons la foi et puis tout est à Dieu, ça va venir. I n'a fɔ ganja butana artiste caman y'u bɔra yɛlɛma baara wɛrɛ fɛ ka fara dɔnkilida kan u bɛ baara misɛnnin wɛrɛw kɛ walasa k'u dahirimɛ sɔrɔ ni Aluseyini Alhaji Kalaseli ye VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.